J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, doctorate Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fiau, Fuacastro, Ie Banane Cardon, Cardonacari, Meme Gasabe Gasaka Dangarika, Adamaleka, Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiu, Fuacastro, Ie la Colson, Master, Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Calabancua. 20 santé para Maesa, Nimbala de Rebeke, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au cofé, aide-soignant, catapara matronica, Nimpala de l'Edesledo, école de santé Kaladana, Bolofrachama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Fla Omber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofet de Choi, Waligere Negatiu Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan yes, Doutri, ni wari dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fei. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fɔmni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar es Salaam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira
a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Ségou Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle an ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la a warisara procédure bɛ cogo di aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu da ni kelen 20 walima 80 fu ni fu da ni kelen 22 walima 98 10 ni 7 36 75 ngo 98 10 ni 7 36 45. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don jani na bi sɔgɔmada in na yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ aw kɛra Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minnu kɔni bɛ bamanankan mɛn sa an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma sa ko aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye octobre kalo ale tile 24 ye bi ye san 2024 an bɛ o kɔnɔna na Keba Jalo ale kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ sɔgɔmada in na ka taa fara Amara Nuhu Keyita kan kibaruyaw la belebeleba bɛna tali kɛ min na bi sɔgɔmada in na sa o ye Bubu Tigal ni ale ye Garabali maaw ka ɲɛmaa ye ko ale kɔni minɛna maa dɔw fɛ maa minnu ma se ka lakodɔn boucher dɔw fana bɛ grève la Bamakɔ yan olu kɛlen don ka baara bila Segu dɔgɔtɔrɔso 66 moto ambulance o dilanna ka di olu ma Kayikaw fɛ kalanta ɲɛkɔrɔla la o ye kalanso olu dilan club UNESCO olu ka wuli ka jɔ ye o ye Mali gouvernement ale ye Sotelma Malitel kɔni ka licence renouvelée nka min ye jɔyɔrɔba ye gouvernement ye o sɔrɔ a la Modibo Kone ale fana tɛ n ka pɛtipɛtinin dɔ ye wa Kone na ka tɛ de a ka jala Asimiya da a kamakun na Keba Modibo Kone yɛrɛ ye jɔn ye a ye mun kalan kɛ a ka baara ye mun ye n bɛ fama ma kuma ma anw bɛ ɲɔgɔn dɔn Koro i bɛ ɲɔgɔn dɔn Jean-Marie Darabo tun ye commissaire ye a wagati duguni dɔ bɛ Bankas ni Koro ni ɲɔgɔn cɛ ko Birga Filadugu don yen mɔgɔw olu ye Modibo Kone nafa dɔn olu y'a nafa dɔn kosɛbɛ sɔgɔmada in na
conseil des ministres fana o yanga sarabai anata ale konna na ka ɲɛfɔli kɛ min ye sotelma ko ina ye ministre yɛrɛ sera ka baara mun kɛ sanu ko fɛrɛ kura sigira wari wagande dɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔna na ale ye o fɛrɛw sigi ministre ye baara min kɛ o kumaw fɔra kɛnɛya ko kuma fana o fana b'a ko kɛnɛ kan min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sa an bɛna na olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ aw ye sɔɔni dɔrɔn a y'aw sɔgɔlen to jani na yaasa kibaruya ɲɛnɛma a bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min na an kana ɲinɛ fana faleyakaw fana ka baki a bilara ji kan dɛ a bilara ji kan hakili la dugudenw caman nisɔndiyara nin ka ɲi parce que baki ni min tun bɛ o tun bɛ mobili kelen de tigɛ zen ta kɔni nin ye 20 tonnes ye an bɛ dugawu kɛ sa ala ka faleya nafalan bɔ a la zen. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min alamisa o alamisa an bɛ kuma di an ka jamana kɔnɔna mɔgɔw ma ni maa min b'a fɛ i tɔgɔ ka fɔ i ka bugunatigɛ la an b'i tɔgɔ fɔ ni maa min t'a fɛ i tɔgɔ ka fɔ an b'i ka laseli kɛ keba bi an bɛna kuma di maa min ma Mali kɔnɔ muso fɔlɔ min kɛra préfet ye Kajafune Mayiga docteur do baara caman a y'o k'an ka jamana kɔnɔ a ko k'a ɲɛ bɛ min na ko Asimi ninnu k'u kɔlɔsi u k'u kɔlɔsi kun jumɛn na mara kɔnɔnin bɛ pan a tigi yɛrɛ bolo an ka Kajafune a yɛrɛ lamɛn filanin anw kɔrɔmuso kɔni don nka an k'a lamɛn sɔgɔmada in na kuma min b'a da. Ne baara kɛ IBK ka kisi la ni parti politique 400 farala ɲɔgɔn kan k'u b'i dɛmɛ a y'a fɔ Asimi n'a dalima la k'a bɛ parti créé k'a b'i jigi da parti wɛrɛw kan dɛ walama association kan u tɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ n ye fɛn dɔ fɔ Facebook kan n ko jeunes tɛ kan ka dɛmɛ minnu bɛ kan ka fɔ ko le quota pour les jeunes jeunes 600 000 wa jeunes minnu tɛ se ka 2 phrases fɔ wa jeune minnu bɛ mɔgɔw ba ni réseau kan n'a y'a jigi dɔw kan min kɛra IBK la o fa bɛ kala a fɔ mun kama kana sɔn ka kuma ma dɛ IBK de ye ninnu formé à travers ses collaborateurs directs la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ a ye mɔgɔ minnu dilan olu de tilala ka na bila la a ye minnu dilan ko ka mɔgɔw kɛlɛ olu de filɛ réseaux sociaux kan u bɛ ka mɔgɔw ba nini IBK tun bɛ min d'u ma min tigɛr'u la o de y'u tugu ale kɔrɔ olu b'u ɲɛ yɛlɛ u sera k'u ɲɛ yɛlɛ sago ye an tɛna to u ka nin denmisɛnnin wari ɲinina ninnu ka Mali dafiri u tɔgɔ la a ka kan an n'an denw n'an mɔdenw na dɛ nous avons souffert nous avons investi nos énergies nos compétences nos capacités intellectuelles physiques morales pour faire avancer ce pays-là. Anti-sondé, quand il y a des anti-sondé, anti-sondé, nous sommes que ça. Une association, nous, si ça ne tenait qu'à moi, c'est la loi sur les associations qui devrait être relue rapidement. Association, t'es un quoi? Préfet Koro de Bougangafi. Wari ɲinina don ni élection bɛna se i bɛ association kelen ta i bɛ taa mɔgɔ 5 sɔrɔ association kelen bɛɛ kɔnɔ association ta i bolo dɛmɛba si tun tɛ fɛn IBK la n bɛ fɛn min fana f'i ye tuguni minnu sɔnna ka na kiise la u ye fɛn dɔ confier na ni Alahu Taala ni alikaba cɛ u y'a fɔ an ɲɛna n seere tɔgɔ Musa Hame Mayiga a bɛ Sikaso a bɛ Balola u ko k'u tɛna voter IBK ye u tɛ taa mɔgɔ mobiliser ka voter a ye IBK tɛ mɔgɔ jate fo élection tuma olu bɛ na de yaasa u bɛ min politique sɔrɔ u k'o politique ka dun o mɔgɔ minnu min bɛ kan ka association créer k'u bɛna soutien olu mɔgɔ kelenw de tun b'o groupe la k'u k'u ɲɛ yɛlɛ koyi fitiri sera dɛ ni min ɲɛ yɛlɛ i bɛ taro ka bi dɛ fitiri sera tile tɛ yen bilen k'u k'u ɲɛ yɛlɛ n'aw sɔnna an ka to ka
e cadre créant ambe to ka boka mo la somi ka fuye ka fo tieni kala nu ka mba do be mina est-ce que muso min ba yere kalama e bi ta bla e demsenu nyama ko ka kota duma est-ce que muso ka kota marchera a bilan kerawa nu ya nege ka sente mo nege avec l'école karamo ko article 38 ya ou 39 avec ay ala kanu ci de o ye mun kota ye sonu ka kota ɲini ti da kalan kɛ wa qui soit à hauteur de compétence comme Sonko et Diomaye Faye au Sénégal ni compétence kɛr'u la k'u bɔ réseaux sociaux ka mɔgɔ banni na k'u bɔ réseaux sociaux ka kuma dilaw la k'u bɛ nkalontigɛ la ka mɔgɔw coro k'u don kaso la o don mɔgɔ n'a dɔn k'a fɔ ko kota kote o i bɛ wele ka don a la de parce que u b'a dɔn k'e de bɛ se kota ye ka fɛn nin la de jamana tɛ se ka nin mɔgɔ kalanbaliw la tuguni jamana tɛ se ka nin mɔgɔ la compétence tɛ min na jamana tɛ se ka nin mɔgɔ la a tɔgɔ ye di moralité tɛ mɔgɔ min na an bɛ kan ka rééduquer de pour que an ka k'an danbe ye jamana tɛ se ka confier n'importe qui la tuguni kota t'o dilan dɛ wa minnu bɛ kan ka nin dilan olu de bɛna fɔ ko san wɛrɛ ko yanni décembre cɛ k'u b'u yɛlɛma ka kɛ parti politique pour soutenir Assimi k'a kana bolo datugu kan dɛ ne ko an muso baden min bɔra ka layidu ta f'an kun bɛ constitution photo bɔ ni votera constitution ye o kɔrɔ ye k'i bɛ Assimi de fɛ an sera ka 50% de taux de participation di yan sɔni jeunes kana fɔ k'u bɛ quota ɲini u tɛ taa liste électorale la ka t'u tɔgɔ vérifier wa u tɛ taa région tɔw la mɔgɔw minnu bannen bɛ comme par exemple dans le cercle de Banamba il paraît n y'a ye télévision dɔ la ko Banambakaw ils sont pas très chauds pour la révision k'a sɔrɔ révision bɛ kɛ san o san ni élection bɛ élection tɛ yen u tɛ taa o mɔgɔw sensibiliser pour que u k'a to u ka identifier joona o de bɛ na ni élection transparence o parce que n'i ma fɛn min budgétiser ni mɔgɔ nana caya i tɛ se k'a minɛn bɔ o. Du coup, Namara Bidouala, ou tout là, quand ils seront efficaces là, Kabila Assimia Founia, si lui il échoue, c'est la jeunesse qui aura échoué. Au doigt du budget, Anya Yeru, actif du même posé, Mimba Ira, Assimi la Kafoko, ou pas non fait Tiena. Koutakabar no fait, Kuba et no fait. Ebi Segola, Lubu Segola, ou Kasegode Mobaninia, ou Kasegode Ngalontekele Kadam Rola. U ka seko de ka ngalon tigɛ ka plainte do ka taa mɔgɔ dɔw do kaso la kuma man mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ fɔ n'o tɛ mɔgɔ caman bɛ kaso la minnu ka fisa ni ninnu ye ala t'u cɛ ninnu tɛ tiɲɛ ɲini u tɛ foyi ɲini u bɛ wari ɲini de la n'a y'a bolo sigi u kan irina bina ye k'a fɔ ko bolodayɔrɔ t'u kan ne yɛrɛ ne bɛ maloya an ka musoya la n bɛ maloya an ka musoya la parce que salon 2022 conférence min kɛra février n'o kun sincérité kun b'a la walayi taux de participation bɛ taa 80% na ne ko n bɛ tiɲɛ f'u ye i ka se ka mɔgɔw ma wuli ka ne photo ta ka bila réseaux sociaux la ko ne ko n b'u bugɔ awa a y'a f'u ye k'u ko dɔn bɛ u ko bɛ dɔn tɛ u ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la an k'u bilasira an ye min ye u m'a ye an ye min dɔn u m'a dɔn an ye kalan min kɛ u ma se k'a ɲɔgɔn kɛ minnu bannen bɛ n'u bɛ Assimi kɛrɛfɛ n'u bannen bɛ ka tiɲɛ f'a ye a y'a to an ka tɛmɛ aw ka réseau fɛ an ka tiɲɛ f'a ye ni aw y'a fɔ k'a ɲɛ an ka hakilina fɔ k'a ɲɛ aw bɛ ɲɛ a ma jamana fana bɛ lakana ka so yɛrɛ d'an ma. Ayiwa an bɛ an kɔrɔmuso fo n'o ye Kajafune Mayiga ye keba maa dogolen tɛ a ye min fɔ anw tɛna se ka fɔ ka tɛmɛ ni ka Amara fanɛni banɛni kɔni tɛ maa si don da la dɛ n bɛ tilen k'o fɔ a ɲɛna yan jeune diplômé sans emploi o bɛ yen nka jeune diplômé sans manger kɔni o tɛ yen dɛ ni kɔni ye muso ni jeunes ka cadeau ye nin ye sɔgɔmada in na
a bɛ se ka kɛ Asimi fana ka cadeau ye parce que ni o y'a sɔrɔ a fana bɛna kɛ cɛbɔ ye a kan ka sira minnu tɛmɛtura don a ko an k'olu dɔn nka an kɔni bɛ min fara a kan Amara ATT natɔ muso bɔra ka min fɔ sisan u b'o kelen de kɛ IBK natɔ u y'o kelen de kɛ wa mɔgɔw i b'a dɔn kun jumɛn na mɔgɔ b'a fɔ an ka taa élection na o yɔrɔ in de don sinon olu yɛrɛ bɛɛ tɛ kɛ candidat ye o nka n'Ala sɔnna a ma an na to ka hakilila jigi kɛ ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ hali n'u ko Malikura ko n'u ko refondation papier ninnu tɛ o mɔgɔw de kan ka refonder maanifin n tɛ sɛbɛn tɛ maa si kɛ foyi ye e bɛ ka sɛbɛn kɛ mun de e bɛ ka kɛ tubabukan olu ka mɔgɔw de bɛ sɛbɛn na u bɛ mun fɔ sɛbɛn ye i bɛ t'u nɔfɛ de u bɛ waleya minnu na o de bɛ refonder jogo ni taabolo ni danbew de bɛ yɛlɛma fɔlɔ sinon kɔni papier ya maa bɛ Mali bɔ papier dilan na Amara i bolo yɛlɛma an ka bɔ cadeau kɔnɔna na an ka na baara la cadeau ye fu de o bɛ di maa ma ka bɛɛ fo ko kura min ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la ye jamana ɲɛmaa Asimi a ka bɔlɔlɔ sira sanfɛ n'o ye général d'armée ye a y'a yira k'a fɔ ko bingali wale ni ɲuga wale min kɛra Ankarakaw fɛ yen a ka compte X kan min kun ye Twitter ye a y'a yira k'a fɔ ko a dusuma kasanen don ka kɛ ni waleya cɛjugu min kɛra kunungo nin kalo in tile 23 ka ɲɛsin Turkikaw ma jamanakuntigi ko ko a bɛ waleya in kɔn fo a dan min ye bamanciwale ni ɲuga wale kɛbaw ye k'u taara don baarakɛyɔrɔ min na ka o dankari Turkikaw fɛ Ankara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Mali b'a ka dɛmɛ a n'a ka bolomada k'o ta k'o ɲɛsin u ma nin waati in na ko min ye nin waleya cɛjugu in ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko Mali fana bɛ u kɛrɛfɛ yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu ka somaw fatura sa k'a bɛ dugawuden kɛ olu ye ko Ala ka olu dayɔrɔ sumaya min ye Asimi Goyita ye a ye nin sɛbɛn a ka Twitter ka kunu ka kɛɲɛ ni Turkikaw bingali wale min taara ka ɲɛsin olu ka jamana ma Amara i tɛ to ka cɛ n'a ka général d'armée jalabɔ e kana kungo s'an ma a fɔra i ye dɛ sɛbɛn cir'i ma e bɛ ka colonel i t'a n'a ka général jalabɔ i kana kungo s'an ma ayiwa kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔ nka ye dɛ kunungo Kuluba kelen in na yen fana i b'a dɔn k'a fɔ ko jaladiw kɛra ka ban jalaw dili hukumu kɔnɔna na sa min ye kunu Asimi Goyita a ye Modibo Kone ale directeur national de l'agence de la sécurité d'État ye a b'a fɔ min ma ko SE a fana bɛ général de corps d'armée olu fɛ ale Maliki Diaw colonel Sadio Kamara ani Ismaël Wage olu de kɔni kɛra corps d'armée ye kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la Modibo Kone a nana koyi a ko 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 don min na k'anw kun bɛ nin ko in na ko y'a sɔrɔ ko siw ka ca ale bolo sabula ale ka baaraw o bɛnnen don min ma bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a ka général Jara n'o ye corps d'armée ye Asimi ye a pakɛnin ta ka d'a ma ka tila ka a lajɔ i n'a fɔ a ye tɔw kɛ cogo min k'a don a kamankun na Amara o tilalen kɔfɛ o ka sɔrɔ ka photo ta Modibo Kone ale yɛrɛ kun ma ye kɛnɛ kan kuma kun cayara dɔw ko Modibo Kone yɛrɛ kɔni tɛ k'a salen tolilen don dɔw ko k'a kun tigɛlen dɔw ko k'a sen tigɛlen Amara a kɔni jɔlen filɛ nin ye dɛ i t'a jɔjan fana bɔ maaw k'a ye u kana fɔ ko nin ye an bɛ ka nin maa parce que sisan mais mɔgɔ bɛ Modibo Kone dɔn a tɛ AES confédération yɛrɛ ɲɔgɔn kɛra waati jumɛn ninnu fɛ yen de le 6 juillet de tɛ yan yanni Asimi ninnu ka se ko Modibo Kone ni Ablaye Mayiga kun taara yen u ni Cani ye ɲɔgɔn ye maa bɛ se cogo di k'a fɔ ko o bɛ ta et puis baara min b'ale bolo jɔyɔrɔ min b'ale la bi jamana in kɔnɔ n'i b'o kalama i bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ fɔra nin cɛ in ma fɛn sugu bɛɛ i hakili tɛ fɛn fɛn na o y'o bɛɛ lajɛlen fɔ a ma donc nin ye a ka bere de ditɔ ye a ma bere in Amara e ma terrain kɛ n'i tun ye terrain kɛ
basimugu de bɛ mori ko bolo basimugu u bɛ ji k'a la k'a min fo ka taa tile bisa kɔni bɛ kɛ ji min de la sa dumuni ko kuma kɔni o t'a la dɛ wa olu de tun bɛ taa Burukina kɔnɔna ka segin kuma bɛɛ fɛn taar'u sɔrɔ yen cɛ tɔgɔ ye di Keba Sangare o fana bilalen opération na o taar'u sɔrɔ yen wallahi Amara ni ko in tora ko sɔrɔsiw k'a k'a ɲɛma wallahi terroriste ko kuma bɛ nɔgɔya k'a lawuli yɛrɛ k'a kɛ net yɛrɛ ye a bɛ nɔgɔya donc sisan an bɛna kuma Modibo Kone kan i b'a dɔn k'a fɔ Modibo Kone ale bɛ sɔrɔsiw fɛ sɔrɔsi minnu n'u ka kuma man ca kosɛbɛ c'est-à-dire général Kafuguna ninnu ɲɔgɔnnaw de don u nɔ ka bon nka kuma caman tɛ u fɛ i b'a jateminɛ ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna terrain de ma n'i y'a ye k'a fɔ coup d'état kɛlen u y'a kɛ ministre de la sécurité ministre de la sécurité in hukumu kɔnɔna na cɛ ka vidéo k'a la kɛ i b'i sigi ten cɛ ka vidéo k'a la fana ministre de la sécurité o nana di a ma coup d'état kɛlen a ye san 2020 ka taa se san 2021 ma a ye o kɛ o kɔnɔna na min ye général de corps d'armée Modibo Kone ye i bɛ se k'a fɔ de ko a tɛ ko bɛɛ kalama nka jamana in kɔnɔna na bi ko caman bɛ yen a b'o kalama k'a sababuya kɛ a ka jɔyɔrɔ ko ye fɛn caman bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ bi a b'olu kalama k'a sababuya k'a ka jɔyɔrɔ ko ye maa min don kuma man ca a bɛ baara kɛ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ a mankan man ca i n'a fɔ maa tɔ minnu bɛ yen n'olu ye sécurité d'état jɔyɔrɔ in fa an ka jamana kɔnɔna na Modibo Kone fana bɛ baara la dibi la yaasa ka se ka jamana kɔnɔna kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maaw n'u bolominɛw lakanani ani jamana ɲɛmaa olu lakanani jɔyɔrɔ min bɛ yen bi ni o ye sécurité d'état ɲɛmaaya ye n'o bɛ a bolo o y'a to nin waati in na danaya ka se ka d'a kan général d'armée Assimi Goïta fɛ k'a fana kɛ général de corps d'armée ye an ka jamana kɔnɔ Modibo Kone a ka jala dira i n'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ta dira nka min ye jala in bɛ di waati min o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ciw la ci minnu o tun b'a to a tɛ se ka na kɛnɛ kan arajo Mali maaw ye fasirili kɛ a kan k'a yira k'a fɔ ko maa min don ko a ye man di hali kɛnɛkɛkɛlaw ka fana a jaw fana man ca kosɛbɛ nka ORTM ye a ka ja damadɔ sɔrɔ maa min don jamanjaya ye yanga ye wulikajɔ ni cɛsiri an ka wolomasiri tabaw cɛla a y'o baara kɛ général de corps d'armée Modibo Kone fanga binnen an ka jamana kɔrɔnfɛla duguw binnen kɔfɛ ale kɛra maaw la maa minnu y'u cɛsiri k'u timinandiya yaasa Mali a bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kura boloda k'a ka dugu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ bolola min ye Modibo Kone ye a ka sɔrɔsiya daminɛ na Keba ale a b'a fɔ min ma ko Prytanée militaire ale ye o 11e promotion de ye san 1992 ka n'a bila san 1999 na a b'a fɔ min ma sa nanzarakan na 1992-1999 a y'o kɛ Prytanée na Katikaw fɛ yen a bɔlen ko ye a taara EMIA la Kulukoro 1999 ka na se 2002 ma a ye a ka kalan kɛ ka dɔ fara a ka dɔnni kan a ma dan o ma koyi kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen baara sɔrɔsiya baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ garde nationale maaw bolo n'a bɛ fɔ o ma sa ko cour d'application spéciale de garde a taar'o kɛ Sinikaw fɛ yen san 2009 ko n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ dɔn i bɛ kɛlɛ labɛn kɛlɛ bɛ don i dusukun na i bɛ baara kɛ k'i diinɛ ni ŋaniya bɛn maanifin olu lakanani ma Modibo Kone y'o kɛ a taabolo ye o de la nin waati laban in na an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u ɲɛ tana ye Mali jamana ye k'u bɛna bin a kan ale y'a dɔn k'a fɔ k'a y'o kalan kɛ koyi a y'o ta min ye sɔrɔsiw ka kalanyɔrɔba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye état-major de Kulukoro ye école d'état-major de Kulukoro a y'o baara min kɛ yen o kalan y'a to k'a dɔn k'a fɔ ko faso kanu o de ɲɔgɔnna tɛ kanu bɛɛ lajɛlen na kuma tɛ ni juguw kɛlen don k'i kunda kanu kan k'i kunda jamana kan min ye Modibo Kone ye k'a daminɛ san 2014 ka na se 15 ma école minnu bɛ yen sa n'o ye école de formation professionnelle ye ka taa se dɔ fara a ka kalanko kan
a taara olu kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Modibo Kone ye a kelen ka kalanw kɛ tuma min na dɔnniyaw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka kalansenw kun cɛlen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye EMIA baara kɛlɛ a fɛ san 2014 ani san 2015 Modibo Kone ka baarabaw kɛra mun ye o kɔni ye ka taa kɛlɛ de kɛ koyi yɔrɔ fɔlɔ minnu y'a bila ka taa ye o ye 4e unité Méharis ye INABAC no o tun bɛ Tesaliti cercle kɔnɔna na a bɔlen kɔ o la u y'a kɛ commandant d'unité ye Kidal yɛrɛ kɔnɔna na 2002 ka na bila 2007 la min ye commandant 8e compagnie territoriale Kidalikaw fɛ a y'o kɛ san 2007 ka na se san 2009 ma a y'i to yen de keba ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sa Bamakɔ kɔnɔna na yan a b'a fɔ min ma sa ko compagnie territoriale du district de Bamako a y'o ɲɛmaya kɛ san 1 k'a daminɛ san 2001 na ka na se san 2020 ma keba min ye 4e unité Méharis ye Gosikaw fɛ a taara o ɲɛmaya kɛ ale de fana kɛra commandant fɔlɔ ye min ye groupement territorial la Kayikaw fɛ ka tila ka taa kɛ 5e groupement territorial ɲɛmaa ye Moptikaw fɛ keba an bɛ min fara Modibo Kone ka kow kan tacticien do han dugu kɔnɔna na ani dugu kɔkannaw la kɛlɛw fɛɛrɛ jumanw k'olu sɔrɔ min ye gardiw ka gun kan ale ye maa ye maa min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ sabula a sɔmin ka jan k'a daminɛ san 2003 la n'o ye 2003 ye ka n'a bila san 2020 na an bɛ se k'a fɔ kɛlɛba fɛn fɛn sigira an ka jamana kɔnɔ armée ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ yaasa ka se ka kɛlɛw kɛ Mali kɔnɔna na Modibo Kone a yero bɛɛ lajɛlen na koyi a bɛ fɔ min ma sa ko opération Asalam o siɲɛ fɔlɔ n'o siɲɛ filanan a y'o janjo kɛ opération Jigitugu a y'o janjo kɛ Badengo a y'o janjo kɛ min ye opération Danbe fo ka na se opération Maliba ma Maliba in o de ye Mali libéreli baaraw olu kɛ ka kɛ ni an dɛmɛbagaw nali ye jamana ale tɛ ɲinɛ a den ɲuman si kɔ o hukumu kɔnɔna na sa général de corps d'armée Modibo Kone ale b'an ka sɔrɔdasi cɛw fɛ bi minnu sigana t'a la fiyewu fiɲɛ wulila o tile wulila o kaba wulila o olu ka wuli ka jɔ ye ka jugu ɲini ka senbɔ baara la pewu malidenw bɛ se ka lafiya cogo min Modibo Kone médaille caman b'a bolo dɛ keba min ye an ka jamana médaille o b'a bolo n'o ye médaille croix nationale ye Burkina fana ta b'a bolo sɔrɔdasiw ka gun kan min ye médaille de sauvetage ye o b'a bolo médaille de coopérative de campagne o b'a bolo wa nin waati na fana commandeur de l'ordre national Mali ani Burkina o fana bɛ a bolo bi ale de kɔni bɛ agence nationale de la sécurité d'état kunna n'an b'a wele foroba dateliya la ko SC a ka laɲini ye min ye jamana ɲɛmaaw ka bonya adamadenya hakɛw kɔnɔna na yaasa basigi ani lafiya o ka don an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na malidenw yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔli o kama Modibo Kone e ko garde la sisan u fana ma généraux caman sɔrɔ de i bɛ garde général fɔlɔ dɔn o fana ye n ka petipetini dɔ ye i t'o dɔn Musa Jawara ale fana ye SC directeur ya kɛ i bɛ garde ɲɛmaa fɔlɔ dɔn Mali kɔnɔ i t'o dɔn Boubacar Traoré i t'a dɔn aha Jɔnkuna Traoré fa don keba ni b'i ɲɛ ɲɛ i b'i ɲɛ i yɛrɛ ye n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ bɛɛ ye n'i y'a mɛn mɔgɔw da dɔrɔn ko an den i ka ɲi de sinon n'i ma ɲi u b'a fɔ ko Binu de tɛ yan Ala k'an bɛɛ ɲɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Modibo Kone an sera ka min sɔrɔ a ka da teliya la o ye nin ye keba a tɔw bɛ yen dɛ nka a bɛɛ de tɛ se ka fɔ n'o tɛ an ka koro janjo bɛ yen moti sigi janjo bɛ yen min ye opération Asalam min fɔra ɲɛna nin ye cɛncɛn fo ka maaw ɲininka u b'o kɔrɔ f'i ye donc maa min don sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kuma na i b'a dɔn u b'a wele cogo min na cɛ duman kɛnɛ kan kɔni an t'a don dɛ a mara n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Yorosokaw fɛ yen Yoroso ko min ye impôt ye o kanini baaraw olu bɛna daminɛ ka kɛ n'o ye san musaka baara minnu kan ka kɛ Yorosokaw fɛ yen u ye nkamu da koyi ka bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ ka na yaasa maaw bɛ se cogo min na k'u da don nin kuma in na min ye Yorosokaw ye a bɛ fɔ min ma sa k'u ka budget n'o ye commune ka budget primitif ye san 2000 san wɛrɛ ta Yoroso
ale kɔni o baaraw kɛ ntɛnɛn don keba ko musaka min ni yɔrɔ so kan k'o sɔrɔ o ye miliyari 2 ye zen ta sa ko k'u kɔni y'a ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i sen don miliyari 2 in ɲinini na koyi saga bɛ maa min bolo o feerekɛyɔrɔ bɛ maa min bolo o foro bɛ maa min bolo o bɛɛ lajɛlen k'a sara wa min ye zen ta ye ko k'a daminɛ ɲɛmaaw yɛrɛ la keba maire n'a ka kankɔrɔ sigiw k'olu k'u ka impôt sara dugutigiw k'u ka impôt sara yaasa olu ka kɛ misali ye an duguden tɔw an fana ka sɔn k'a sara n'an sera segu dugu 66 moto ambulance no o ye moto ambulance ye o kɔni taara ka di olu ma koyi min ye wari ye min donna la sa bɛ taa se sefa wari miliyɔn 100 ma n'an ninnu bɛɛ lajɛlen dira segukaw ma nin kalo in tile 22 dugu 66 segu waliya in bɔra USAID ale ka kɛnɛya ɲɛtaa maaw fɛ u y'a yira sa ko nin kɔni bɛna n'a to muso minnu bɛ yen n'u bɛ tin na denmisɛnnin minnu bɛ yen ni bana bɛ olu la n'u si bɛ san 5 la ani maa minnu mana na daraloya gɛlɛmanw sɔrɔ nin dugu ninnu kɔnɔna na u nali o bɛ nɔgɔya segu dugu kɔnɔ sabula moto ambulance ninnu a kɛkun ye min ye maaw bɛ se ka na cogo min na ka na furakɛli kɛ joona n'u ye degun sɔrɔ u ka dugu kɔnɔna na ɲorodi sahɛlikaw fɛ yen min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o baaraw daminɛna olu fɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ yen ko degun bɛ olu kan minnu ka sɔrɔ man bon min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye lujuratɔw ye ka taa se muso ni denmisɛnninw ma sa ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen donbolo bɛna na kɛ u ye min ye ɲorodi sahɛl a gouverneur ye sa ale kɔni wulila ka taa se maakɔrɔ 3 ma minnu ka kɔrɔ ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen muso 2 o bɛ a la san 96 ani san 99 a kɔni taara donbolo kɛ olu ye nin waati na u bɛɛ lajɛlen kɔni ye minɛnw sɔrɔ ɲɔ ni malo ni wɛrɛ wɛrɛ la ka enveloppe k'o fara kan k'o d'u ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalo in ye a baaraw na to sen na sa fo nin kalo sa in na sabula maa wɛrɛw bɛ du minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka malo o bɔrɔ 20 sɔrɔ min ye cɛsabaatɔ minnu fana bɛ yen fana n'olu kan dɛmɛ kan ka ta ka d'olu fana ma olu fana kan ka o malo kelen ɲɔgɔnna sɔrɔ ka kɛ ni mois de la solidarité ale hukumu kɔnɔna ye segukaw fɛ yen kamalennin dɔ san 18 ale su taara ye sangebugunikaw fɛ yen sangebuguni kabale kabini kari tɛmɛnen ale kɔni ye u ka misiw minɛ sa k'i kari dugu kɔnɔ min ye misiw ye ale n'olu kɔni bɛ ka yaala sa ka taa olu ka bin ɲimi cogo min kabini o la sa maaw bɛ ka ɲini fo ka taa dɛsɛ u nana su dalen sɔrɔ kamalennin a si bɛ san 18 na maire y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na min ye segu maire fɛnnakaw ye sɔrɔsilakaw ye olu ye wulikajɔ olu boloda kayikaw fɛ yen ekɔlisow olu larawulila koyi kayi kaso ale min yɛrɛ bilama in na a n'a ka académie n'olu bɛ ba numan yan fan fɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko kilasi caman kɔni u y'olu la kurakuraya kilasi 3 bɛ a la direction bɛ a la u y'a yira sa k'a fɔ ko minɛnw fana sanna ka d'u ma minɛn min b'a to kalan yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ min ye conseil régional ye ale ni club association pour l'UNESCO olu de ye nin baara ninnu kɛ nin ɲɛmaa ninnu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛgɛnw ye fana k'u y'olu fana dilan kura ye yɔrɔ caman na fana ɲɛgɛnw bɛ se ka ɲɛ cogo min na u y'o kɛ waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nin kalo in tile 22 min ye dugu ɲɛmaaw ye maa minnu yɛrɛ y'u bolo d'u kun ka se ka nin waliya in sigi sen kan kayikaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Bafula bɛ kaw fɛ yen ko nin waati in na maa caman bɛ yen olu bɛ taa furakɛlikɛyɔrɔw la min ye Bafula bɛ furakɛlikɛyɔrɔ jama k'a bɛ ka caya su ani tile u y'a yira sa ko san tɛmɛnenw na n'o y'a sɔrɔ maa 104 k'a daminɛ san fu ka taa se san 4 ma n'olu la kɔlɔsila k'olu sɛgɛsɛgɛ ɲinan san in kɔnɔna na sa a taara yɛrɛ sɔrɔ maa 23 la min ye Bafula bɛ kɔnɔna na ye octobre kalo in yɛrɛ kɔnɔna na ko banaw cayara kosɛbɛ kɔnɔboli banaw ko olu de cayara kosɛbɛ maa 1375 ɲɔgɔnko min ye san tɛmɛnen kɔnɔna na ɲinan ta kɛra maa 1555 ye san 2024 kɔnɔna na pali banaw fana bɛ a la ka taa se bana wɛrɛw ma maa 10,000 fo ka taa se maa 15,000 ma san o san ko olu de kɔni bɛ degun sɔrɔ nin waati in na ɲorodi sahɛlikaw olu fɛ yen amara an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na.
Conseil des ministres ale ka ladala baro no o ya ka ladala ɲɔgɔn ye o kɛra kunungo kuluba fama sigiyɔrɔ la ni kalo in tile 23 n'o ye kunun tarata ye baaraw ye tali kɛ min na sa général d'armée Asimi Goita ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo ministre kun kan ka baara minnu kɛ anu kan ka sariya kisɛ minnu ta u y'olu bɛɛ lajɛlen danganaya ɲɛfɔliw ka se ka kɛ a la cogo min na ministre min bɛ no o bɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔw kunna no o ye Aluseni Sanu ye ale kɔni ko sa ko ale bɛ fɛ ka sariya sigi sen ka sariya min na to fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sigi sa caisse de dépôt ale ni consignation min bɛ Mali kɔnɔna na o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min caisse in yɛrɛ kɔni k'a kun sigira sen ka san 1963 o décembre kalo tile 27 a kun sigira sen ka Mali kɔnɔna na a sigili sen ka fo kana se ni waati laban ninnu ma sa ko musaka minnu kɔni kun bɛ d'u ma olu ka dɔgɔ kosɛbɛ yaasa ka se ka dɔ fara o kundama kan baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ kɛsu in maaw fɛ sa o de kɔni mina na lajɛ ministre ko yɛlɛma in mina na to fana maa minnu bɛ n'olu b'a fɛ ka bayɛlɛmaliw kɛ n'u b'a fɛ ka baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ walima n'u b'a fɛ ka sanni feerew kɛ ka se ka musaka sɔrɔ sa ko a kɛ kun ye o ye min ye nin waleya in ye a bɛna na to an ka jamana kɛnyɛrɛye tigilamaw maa minnu bɛ marabolow kɔnɔna na n'olu b'a fɛ ka baaraw kɛ musaka min bɛ yen n'u y'o ta o kɔnɔna na u bɛ se ka baara telimanw kɛ ni o ye a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna na sigi sa min ye jɛkulu in ye ale ka se ka sigi sen kan a ka taali kura n'a ka tagabolo kura u ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ɲɛna décret min talen filɛ nin o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Sanu ale ye décret filanan fana di ko k'o fana ta k'o sigi sen kan keba o décret bɛ tali kɛ min na i b'o dɔn wa ko nin waati in na an ka jamana ji kɛlen don k'an labɔ min ye ji a ye tiɲɛni kɛ sanji kɔji baji worobinɛna ji k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛni amara ji jumɛnw don n'a m'a fɔ ne b'a bɛɛ fɔ dɛ kɔji b'a la baji b'a la sanji fana b'a la orobinɛ dun an ka dugu kɔlɔn bɛɛ tununa ala an da dɔn kɔlɔn min yɔrɔ min na an ka dugu kɔnɔ y'an bɛ taa ji ta kɔlɔn na kɔlɔn ji bɛ sanji y'a bɛɛ datugu ko yaasa sa min ye baara min kan ka kɛ sanji kɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna na Aluseni Sanu ko k'an ka jamana kɔnɔ marché public ale bɛ sugubulonw sigi gouvernement mago bɛ fɛn minnu na olu sanu ko nka ko nin sen ta ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛya ye waliya mun bɛ sen na sa yaasa sanu feerew ka se ka teliya nin ko ninnu na k'u ka sɔnɔgɔya kɛ min ye marché public ale papiyew la yaasa maa minnu bɛ bi n'olu b'an ka baara ninnu kɛ teliya la maaw bɛ degun kɔnɔna na olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o baaraw ka se ka kɛ conseil des ministres ale ye o yamaruya di ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko min ye Yatela sanubɔyɔrɔ ye ko yɛlɛmala Mali ale tɔgɔ la koyi Yatela sanubɔyɔrɔ in sigira sen ka san 2000 a kɔni kun kan ka tɔnɔmabɔ ka dɔ fara a kan sa yaasa dugujukɔrɔ nafa b'a la n'o ye sanu ye o bɛ se ka bɔ cogo min maa minnu tun bɛ yen sa n'olu kɔni tun ye niyɔrɔbatigi ye a la 100 saradala 80 kun bɛ maa min bolo o ye Sajola exploration littéraire de SADEX maa ninnu sa olu ye Afrique du Sud kaw de ye groupe Ashanti maaw olu do ale ni Algol corporation olu fana kun ta ye olu de kun ta ye 80 ye a la Mali jamana kun ta ye 20 ye a la nin waati na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye Yatela sanubɔyɔrɔ in ye ale yɛrɛ ye degun sɔrɔ min ye a ka sanubɔ o sumayara kosɛbɛ sanubɔ sumayalen kosɛbɛ u fɛ sa a nana ye k'a fɔ k'u yɛrɛ ye baara jɔ koyi san 2016 o kɛlen kɔfɛ sa u kɔni kun bɛ k'a ɲini sa olu yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ bolo bɔ sanu in na cogo min na k'a labila pewu o de la sa février kalo tile 14 san 2019 u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni y'u senbɔli in kɔfɛ sa min ye u ka 80 min kun bɛ yen n'o tun bɛ olu bolo gouvernement ale tun b'a fɛ k'i kɔ a don o kɔrɔ nka o y'a sɔrɔ fana gouvernement fana fangaba tɛ ale la nin waati laban in na ko gouvernement kɔni jɛra n'a ye sa ko o musaka k'o ta yaasa ale bɛ kɛ niyɔrɔbatigi ye sanu in kɔnɔna na cogo min na ministre ko sa ko o baaraw ko olu de kɛra ministre min bɛ ji ni kuranko kunna an ka panneau solaires dɛ tɛ t'olu dilan fɔlɔ ani kana kuma wɛrɛ fɔ ale ma panneau ko kuma fɔ wa a t'an ka panneau ko ɲɛɲini fɔlɔ conseil des ministres la a ko ka fɛɛrɛ ni dabali ta ka sigi sen kan ko yaasa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ka sigi sen kan fɔ min ma sa ko organisation agence nationale des énergies renouvelables ale ni bioénergie ko ka o fana sigi sen kan keba nin jɛkulu m'an fɛ yan koyi yaasa sa ko baara mun bɛ san 40 kɔnɔna na minnu sera ka sigi sen kan an ka jamana fɛ o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ye tile ale ni
bolola baara minɛn wɛrɛ i n'a fɔ bagani ninnu minnu bɛ yɛlɛma ka kɛ taji ye o dilanyɔrɔ kura ko ka o jɛkulu sigi sen kan an n'u fɛ yan ka ban jɛkulu tun bɛ yen min kun sigilen don nin ko in kama nka nin sɛbɛn in a kɔni taara n'a ye sa k'a jira k'a fɔ ko agence national min tun bɛ yen n'o ye biocarburant ye ani agence renouvelable min tun bɛ sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ k'olu kun sigira sen kan sa ka se ka baara minnu kɛ o de kɔni ye sa min ye biocarburant yɛrɛ ye taji minnu bɛ se ka sɔrɔ baganiw na ani fɛn wɛrɛw la ka se k'olu bayɛlɛmali baara kɛ maa caman bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ko jamana bɛ ka bonya ko o de la sa u y'a laɲini k'a fɔ nin waati in na u na belebeleba wɛrɛ sigi n'o bɛna kɛ agence nationale de biocarburant ani agence des énergies renouvelables k'olu sigi sen kan minisiri ka kuma kɔnɔna min ye agence nationale des énergies renouvelables ni ale ni bioénergie in ye k'a sigi kun ye yaasa ka se ka ɲinini kɛ ka yiriwali kɛ yaasa jama fanba o bɛ se ka o minɛnw sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ a ko la minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko ko Sotelma ale ka lisansi kura ko o kɔni baaraw ko o sigira sen kan min ye télécommunication ye an ka jamana kɔnɔ a bolofara min bɛ jamana kɔnɔ na n'o ye Sotelma SA ye ale ka lisansi min tun bɛ a bolo o kɔni lisansi tun b'a yamaruya Mali jamana kɔnɔna na deuxième ni troisième ni quatrième génération des services ka se ka olu kɛ an ka jamana kɔnɔ k'i hakili to fana k'a jira k'a fɔ ko min ye Sotelma ye Mali jamana ale kɔni ka ale ka téléphone so fɔlɔ de ye a ye koyi ale de ka kɔrɔ ni téléphone so bɛ an ka jamana kɔnɔ ko min ye jamana ka hakɛw bɛ a kɔnɔna na a lisansi min kun dira masa n'o ye ka subahana mansin baara bɛɛ lajɛlen kɛ nɛgɛjuruci ta nasira fɛ ko kɔni banna nin tubabukalo tɛmɛnen tile 31 ko ka kɛ n'o banni ye sa sariya minnu kun sigilen no sen kan n'o ye u ka lisansi kura ye o bɛ se ka d'u ma cogo min na u ka continuer u ka baaraw la a n'a cahier de charge u kan ka fɛn minnu labato an ka jamana kɔnɔ k'u y'u olu ɲininka ka sigili ka fɔ kɛ yaasa min ye u ka lisansi kura in bɛ se ka d'u ma cogo min na réseau sanfɛla la ani service télécommunication tɔ fɛn bɛɛ lajɛlen baara bɛ kɛ a kɔnɔna na ani u yɛrɛ ka bɛnkan sɛbɛn min bɛ olu Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ autorité de régulation de télécommunication fɛ yaasa o baara bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri ko ko u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka cahier de charge kɔnɔna na a ko yira olu fɛ sa u ka dantigɛli kɛ olu yɛrɛ bɛ Mali fan jumɛn ni fan jumɛnw de la bi kosɛbɛ fɔlɔ u k'o ɲɛfɔ olu ye filanan tun ye min ye maaw tɔgɔla kibaruya minnu b'u bolo u bɛ k'olu la kɔlɔsi ka ɲɛ fɔlɔ wa sabanan ye min ye musaka min bɛ yen n'u kan ka o sara yaasa lisansi kura kan ka d'u ma u y'o ɲininkali kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana tun bɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ lakana ni jamana la kɔlɔsili ani malidenw la kɔlɔsili ye k'u y'o ɲininkali bɛɛ lajɛlen kɛ u la minisiri ko ko bɛn kɛlen kɔ o bɛɛ ka sa k'u ka cahier de charge yɛrɛ lajɛ u sɔnni o bɛɛ lajɛlen ma kɛba Mali ale kɛra niyɔrɔbatigi a la koyi sisan 56% o de bɛ Mali bolo a la o bɛ min di i b'o dɔn wa directeur des ressources humaines o bɛ to Mali bolo directeur adjoint o bɛ to Mali bolo min ye baarakɛlaw ye u ka baara bɛ t'u bolo u b'u ka baara kɛ wa min ye kɛmɛ sarada la a musaka fanba ye Mali de ta ye lisansi fana bɛ renouveler ka d'u ma o ye 160 milliards ye wa o sarali kun fɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ 80 milliards ye u b'o sara fɔlɔ min ye u bɛ tila ka 80 milliards wɛrɛ sara décembre kalo la tile 31 u bɛ 40 milliards ye u b'o sara donc min ye Sotelma Malitel ye n'Ala sɔnna ma an na tila ka minisiri ale ka dantigɛliw ta o la minisiriw ka baaraw hukumu kɔnɔna na sa ministre d'État ministre chargé de l'État chargé des relations avec les institutions n'o ye marabolo ɲɛmaa ye ka taa fara nin waati in na jamana calatigɛ jɛkulu olu ni gouvernement ka baara kɛli ɲɔgɔn fɛ o tɛ ICASA ye sa wa ale tɛ refondation kunna wa ko a kun ye baarabolo min sigi sen kan sa yaasa calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ale ni baarakɛla minnu bɛ yen olu ka baara min bɛ se ka kɛ cogo min na san kɔnɔna ani yiriwali ta nasiraw fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ ko ta ko filanan baaraw ko o kɔni kun sigira sen kan a kɛkun kun ye min ye sa Mali cakɛdaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sanuyɛlɛkɛw ye cogo min na baara kɛcogo ɲumanw ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min u ni baarakɛlaw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na k'u ye kimɛli min kɛ o la sa a yera k'a fɔ ko min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na majɛ dɔw bɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na kosɛbɛ min ye fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan yaasa o ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na ICASA ale ko k'o baaraw bɛ sen na minisiri min bɛ yen ni o bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye ministre des finances ye
Aluseni Sanu ale ye conseil des ministres la dɔnniya k'a yira k'a sɔgɔsɔ ko min ye Bamakɔ 4e schéma directeur ye n'o ye sigili ye sen kan sa jatemisɛnw n'o a b'a fɔ ma ko statistique o ko bɛ se ka ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ cogo min na ko baarabaw kɔni daminɛna Mali ko ale yɛrɛ tun ye baara caman kɛ o la yaasa min y'an ka schéma directeur statistique ye ale bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye sabanan min n'o o banna ko naaninan min daminɛtɔ filɛ nin o na bɛrɛ bɛn sa ka kɛɲɛ ni jamanaw ye a n'a ni maa minnu bɛ baara la degun minnu sɔrɔla sabanan in kɔnɔna na o na lawuli sen na ka kɔlɔsi naaninan in ale kɔni ka laɲini kɛ kun ye min ye an yɛrɛ bɛ se k'an tɔgɔla kibaruyaw sɔrɔ cogo min na ka baara kɛ n'o ye an k'an yɛrɛ ka statistique kɛrɛnkɛrɛnnenw jamana kɔnɔna na ka se ka an ta n'an bila dɔn an ka magoɲɛbaw a n'a ni farafinna bɛ baaraba minnu kɛ ka kɛ ni diɲɛ selekena ni farafinna yɛrɛ ka taabolo ye i n'a fɔ laɲini o sigilen don min ka jamanaw olu kɔnɔna na Ministri Sanu a ko a ye conseil ministre la dɔnniya k'a yira k'a fɔ ko jɔnjɔndi dɔ kɛra Urandakaw fɛ yen jɔnjɔndi la sa Mali directeur général n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye nin kalo in tile 15 Kigalikaw fɛ yen k'u ye prix belebeleba da ale ma prix in sa ko a kɔni dira maa min fɛ sa ko ye fondation 225 maaw ye olu sigilen don sa diɲɛ farafinna kɔnɔna na ani diɲɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ u ka cakɛdaw la n'u bɛ baara kɛ ka ɲɛ min ye fondation in ye ale kɔni san o san maa minnu mana na u jeniyɔrɔ fi farafinna kɔnɔna na a bɛ jɔnjɔn ta ka d'olu ma ka kɛ n'u ka baara ɲumanw kɛliw ye an'u ka waleya ɲumanw kɛliw ye sɔrɔko ta nasira fɛ jamana maracogo ta nasira fɛ kɛnɛya ko farikolo ɲɛnajɛ ko k'a lajɛ in ta ko 19 o de kɛra Urandakaw fɛ octobre kalo tile 12 ka taa bila tile 15 la Kigali lajɛ in a y'a to sa ɲɛmaa minnu bɛ tɔn in kɔnɔna na u bɔra jamana 80 de la ka na maa mafalen minnu bɛ yen sa ka se ka jɔnjɔn di olu ma maa minnu bɛ yen sa ko n'olu kɔni ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ko in na ko an ka douane directeur ba o b'o la n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ale fana ko ale taara ka kɛ maaw la maa minnu n'olu ye maa saba fɔlɔw ye farafinna bi minnu ka baara kɛcogo ka ɲi u ka baarakɛyɔrɔ la douane yɛrɛ ye jaabi minnu sɔrɔ ministre ko k'o bɛ misali bɔ bi an yɛrɛ ka fanfɛ bolo la yan min ye baara in ye sa ko a kun cɛlen sa inspecteur général de douane Amadou Konate k'u ye jɔnjɔn min d'a ma k'a bɛ fɔ ma ko prestige étoile d'Afrique ŋɔni k'o dira a ma kalo tile 15 a ka baara ɲumanw kɛli la jamana kɔnɔ n'a sera ka jaabi minnu sɔrɔ min ye Sanu ye ale y'o da conseil ministre a tulo kan ministre min bɛ yen n'o bɛ baara ni baaradege an ka jamana kɔnɔ a ko k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi min ye baarakɛlaw ye ale ni baaradege kow ye Mali ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Mali ni Burkina ni Niger u saba bɛɛ lajɛlen u bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan kɔnɔna na bɛnkan b'a to sa hakilila falen-falenw bɛ se ka kɛ cogo min na min bɛ se ka min kɛ min fɛ yen ka se ka yɛlɛmaw kɛ bayɛlɛmali ka se ka olu fana don baara kalandenw denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu ma kalan ma walan kosɛbɛ olu ka se ka baaradegew kalan ko min ye u ka bɛnkan sɛbɛn ye a bɛna n'a to jamana ninnu kɔnɔna na sariya sɛbɛn bɛ cogo min na u ka se ka ɲɔgɔn dafa kalan bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na o fana ka se ka ta ɲɔgɔn fɛ min ye kalandenw ye olu bɛɛ lajɛlen miirina ka kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabali fana ka sɔrɔ sa min ye séminaire ye ka se ka u kalan o baara bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan bɛnkan in ko a kɔni bɛna kɛ san 5 kɔnɔna na jamana 2 in ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka baaradege kalansow baaradege kɛnyɛrɛye taw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ministre kelen a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baara dɔ fana bɛ senna ale ka ministriso kɔnɔna na o bɛ tali kɛ maaw la sa maa minnu kɔni bɛ bi na ni olu b'a fɛ ka baara dege yaasa baarakɛyɔrɔ misɛnmanw bɛ maa minnu bolo ni o ye kɛnyɛrɛye tigilamaaw taw ye sa olu bɛ se ka sariya kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ cogo min na k'u ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ sariya min tun bɛ u tɔgɔ la n'o décret kun tara sa o kɔni ye san 2018 o ye nin waati in na a yira sa ko fo ka falen yaasa min ye ministriso yɛrɛ ye ani nin cakɛjɛkulu ninnu bɛ se ka baara kɛ cogo min na maa baaradegeyɔrɔ 190 o de b'an ka jamana kɔnɔ wa n'i y'a jateminɛ fana nafa bɛ u caman na sabula u fana ka dɔntaw n'u ka dɔnbaw ka bon musow b'olu fana kalan kosɛbɛ fo ka taa se muso 242 ma san kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan kɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa dugutaw la ka se ka taa hakili ɲɛnama kɛ sɛbɛnkura in a bɛna n'a to sa dɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan minisiri min bɛ muso den ani du kunna conseil des ministres la ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min n'o kɛra musow togodala musow tɔgɔla don ye k'o kɛra sibikaw fɛ CAS ale kɔnɔna na sibi min ye don ye sa kɔni tun bɛ tali kɛ min na togodala musow jɔyɔrɔ bi na an ka jamana kɔnɔna na faso jɔli la n'o ye malikura jɔli ye min ye don filanan min tun bɛ sa o tun bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔla don na ka ɲɛsin baloko ma
ko kɔni kun ta ye sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ sariyaw sɔrɔ sariya minnu b'a to dumuni minnu bɛ yen sa no olu bɛ siniɲɛsigi ɲɛ k'olu di an ka maaw ma a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in kɔni kun fɔlɔ ye o kun fɔlɔ o kɛra sibikaw fɛ yen musow kɔni nana sa ka na hakililajigiw kɛ ka barosigiw kɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko musomaninw tɔgɔla don fana ɲɛnɛmayara o kɛra nin kalo in tile 11 ye Bamakɔ yan premier ministre ko o ɲɛmaya tun bɛ olu bolo npogotigiw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na sa siyansi kalanw k'u sen don o la ko kuma ninnu ye tali kɛ o la sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na npogotigi caman bɛ olu kɔni tɛ ka siyansi kalanw kɛ an ka jamanaw kɔnɔna na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka o baara kɛ ministre min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ne Musa Galabu ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye n'olu bɛ jagoko kunna sa o ministrew k'olu ka lajɛ fɔlɔ kɛ Bamakɔ yan nin kalo in tile 19 ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo k'o ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ye sabula ko k'a bɛ AES sigira sen kan juillet kalo tile 6 san 2024 laɲini ye min ye sa fɛɛrɛ ka sigi sen kan min ye jagokɛlaw ye olu fana bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min experts n'o y'u ka maa mafalenw ye olu kɔni nana ka ɲɛbila baaraw kɛ kalo tile 17 n'a tile 18 o baara ko senfɛ sa u ye a lajɛ chambre de commerce minnu bɛ jamana 3 in kɔnɔ na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min sanni feereko ta nasira la fana baaraba minnu bɛ se ka kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yiriwali ye n'o ye an ka jagokɛlaw ka baarakɛyɔrɔbaw yiriwali ye ka se ka kɛ ni jamana tɔw ta ye u y'o laɲini kɛ u ye laɲini fana kɛ fana min ye jagotigilamaw yɛrɛ ye AES jamana jagokɛlabaw olu fana ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to u ka yanga bɛ bonya cogo min dɔ ka fara sɔrɔw fana ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ AES kɔnɔna na fo ka taa se bɛnkanw ma bɛnkan minnu bɛna to sa feerefɛn minnu bɛ sɔrɔ jamana 3 ninnu kɔnɔna na u ka se k'o sɔrɔ min ye dunkojuguya concurrence ye n'o ye fraudew ye sa ani namaraw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na sa u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na AES ale kɔnɔna na ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ nin waati in na sa bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni an b'a fɔ o ma ko coronavirus ko coronavirus kɔni ko ale kɔni sen ta kɔni ko a jiginna kosɛbɛ min ye dengue ye ko fana a ma san sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan jamanakuntigi n'o ye colonel ayiwa général d'armée Assimi Goïta amara o tɛ wa an degetɔ na a bɛ gɛlɛya koyi Assimi Goïta ale ko an ka hakili to tangalaw na ko sabula ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye Burama Kulubali ye ale ye secrétaire général du gouvernement ye Bamako nin kalo in tile 20 n'o ye octobre kalo tile 23 ye min ye conseil de ministre Amara ni Keba ni y'a kuma la kumabaw ye an bɛ taa fan fɛ. Ayiwa an bɛ taa Faleyakaw fɛ sisan Faleya an y'a ye k'a fɔ baki min kun jɔra kabini 2021 tɛ a ko sifinw ani dugukɔnɔmaw association des acteurs engagés ka taa fara conseil de la jeunesse kan Faleyakaw fɛ yen maakɔrɔ ni duguden bɛɛ lajɛlen u ye dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan sa fo ka taa se sefa wari miliyɔn 30 ɲɔgɔnna ma ka baki in k'a dilan k'a kɛ kura ye k'a bilali kɛ ji la sa o kɛra nin ntɛnɛn in kalo tile 21 ORTM mɔgɔw tun bɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Nin ye baki wulilen ye ko kura ka bila Falemeba kan Faleya commune ni a lamini dugu mɔgɔw ka batigɛ taa ni ka segiw kama. Baki ko an sɛgɛnna baki ko la dɛ an diyara ne la walayi. Baara tun gɛlɛyalen don parce que baki fitinin a tɛ se ka mobili 2 latigɛ fo ka taa mobili 1 de latigɛ kelen a diyara n ye. Nin baki dira Faleya commune ma jamana fɛ walasa ka ye ni a lamini mɔgɔw ni u bolofɛnw ka batigɛ nɔgɔya nka kalo damadɔ dɔrɔn o kɔ a jiginna baji la ka kalo 3 ɲɔgɔn kɛ fɛɛrɛw sirila k'a labɔ k'a bila dangan na o san 3 ye nin ye o de labɛnnen filɛ nin ye
Falia komini yiriwali denmisɛn cɛsirilenw ka tɔn fɛ sefa wari miliyɔn 30 ni kɔ ɲɔgɔn. Pont tɛ yan foyi tɛ yan nɔ ni bagi ne an ka pont ye bi quoi puisque an ka taga ni ka segin bagi ne bɛ a nɔgɔya an ka denmisɛnnin jɛkulu min bɛ Falia yiriwa tɔn n'o ye association des acteurs engagés pour le développement de Falia donc an ye wulikajɔ kɛ ka hakilina ta an hakili jagabɔ san 1 san 2 Falia tigɛlen don ka bɔ Mali la ni samiya donna an ka ravitaillement lielen bɛ Guinée de la o hukumu kɔnɔna la on a réfléchi an ye ka wulikajɔ kɛ wala ka se autorité compétente ma walasa u ka se ka an dɛmɛ an kɔni bɛ ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan u ka se ka an dɛmɛ u ka minnu bɛ bagi ko dilanni ko kunna Mali la u ka se ka u wele ka se u ma walasa u ka se ka na an ka bagi lajɛ n'a bɛ se ka dilan fɛɛrɛ min na. Ni denmisɛnw ye jamana siniɲɛsigi ye nin n'a ɲɔgɔnna fasoden ɲumanya walew ka kan ka kɛ u taabolow ye. U bɛ se ne ma don o ko bagi k'u b'a dilan ka transition de soutenir mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ dɛ jamana ta de don jamana bɛ gɛlɛya min na olu fana b'u jɔyɔrɔ fa Ala barika la Ala y'o waleya bi Ala ni dɛmɛbaga ɲumanw fɛ ni denmisɛnnin ninnu ye baara min kɛ a bɛ lakali tariku la n'Ala sɔnna a ma an bɛ min ɲini aw fɛ dɔrɔn a ka ɲɔgɔn minɛ a ka kɛ kelen a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni denmisɛnw kɛra lamɔ ni fasoden ɲumanya matarafabaw ye jamana jɔli bɛ sɛnɛ teliya o de y'a kɛ jamana sinsinyɔrɔba dɔ ye. Falia commune kɔnɔna na dugu 21 de bɛ yen o dugu 21 o dugulamɔgɔw tun tɛ se ka na kɛɲɛba ka n'u approvisionner commerçants tɛ se ka na balo dumunifɛnw san o tɛ se ka denrées de première nécessité san ekɔlidenw tɛ se ka na ekɔli la muso tinbatɔw tɛ se ka na kɛɲɛba dɔgɔtɔrɔso la ka jigin condition ɲumanw na donc vraiment jeunesse ye hakilina ɲuman sɔrɔ. Bagi wulilen kɔ Falia commune yiriwa denmisɛn cɛsirilenw ka tɔn bɛna a ɲɛsin kɛnɛyako ani yiriwa sira wɛrɛw ma minnu dekun bɛ u ka commune dugu 21 mɔgɔw kan don na. Ayiwa an bɛ Marc Kulubali fo ORTM kɔnɔna na ale tun bɛ Falia tagali la keba ko min ye syndicat min bɛ bagan maralaw ka tɔn kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye garabaliw ta ye maa min n'o ye ɲamana garabali syndicat ka ɲɛmaa ye Bubakari Sise n'u b'a wele ko Bubu Tigal ko ale kɔni taara ta caw maaw fɛ maa minnu kɔni n'u bɛ civil la u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni kun bɔtɔ don ɲɔgɔn ye dɔ de la syndicat ɲɛmaa in nin waati na e ko busew yɛrɛ tɛ grève la an ka jamana kɔnɔ wa a n'a ka maaw olu kɔni bɛ k'a yira sa ko maa minnu kɔni y'a ta sa u ka dugawu kɛ u bɛ dugawu kɛ a ka se ka segin cogo min na ka na a ka so k'a sɔrɔ fosi ma a sɔrɔ ko wa ko nin tɛ a ko siɲɛ fɔlɔ ye koyi ko sabula min ye dugudenw ye min ye garabali maaw ye k'olu degelen don nin ko in na koyi degun kɔni o b'u ka nin waati na sabula garabali wuliliko kuma bɛ sen na min ye sigikafɔw bɛ ka kɛ bagantigiw kɔni ka ɲɛmaa de ye ale ye nin waati na n'a fɔra ko ale tununa u bɛ u ga u kamana na kosɛbɛ nka u y'a yira sa ko u bɛna n'u wakili don gouvernement maaw la ka wuli ka jɔ kɛ